keni tigitala ala kan kisi koba tigintanya ma fanga ale ni sharia jamanadenw ni sharia jo sharia lafasabaw beya ni sharia jamana nafolo ni sharia min ye an ka taabolo ni sharia sɔgɔmada in na an bɛna na kuma ni ka keba ni waati laban in na waleya min bɛ kiiri bulon nka n'a kɛra ka bɛɛ lajɛlen labɔ ni Mali bɛɛ lajɛlen tun sigilen don k'a ko jate minɛ o ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale nalen fanga la ale ko ka pankuru ɲini a ye keba jɛnatigɛ ko foyi tɛ kɛ ten El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ale kɛlen ka fanga ta a ko a ka taa ni ka segiw bɛ ka caya keba taa ni ka segiw cayali senfɛ ko k'a lajɛ ka pankuru ɲini a ye yaasa dɔ bɛ bɔ musaka la a waati a ka premier ministre n'o ye Umar Tatamli ye o ko jamanakuntigi ma keba ko min ye pankuru ye o ɲinini e ye o bɛ se ka to waati wɛrɛ la pankuru dadumaw an bɛ olu ɲini minnu lafiyalen don minnu n'i ka yankan bɛ taa olu bɛ se ka sɔrɔ Umar Tatamli ye nin kuma min fɔ keba ale ma lamɛn Ibrahim Boubacar Keita ale ka fɛɛrɛw la ale kan ka kɛ masakɛ ye masakɛ min yankan ka bon masakɛ min ye cogo ka ɲi masakɛ min ni a bɛ bɔ jamana min kɔnɔ o ka ko bɛ cogo min a ka kɛ o ɲɔgɔnna ye a jo nka Tatamli ye mun fɔ a ye keba a ko musaka min b'an ka jamana kɔnɔ bi an ka sɔrɔ bɛ cogo min bi n'an ka bɛ taa nin pankuru in san e nin waati in na ka kɛlɛ to an da la ka mɔgɔw ka magoɲɛko to an da la yiriwali baaraw to an da la baara in a tɛna se ka kɛ an sago ye Umar Tatamli welele ka na bɔgɔ jeninen ka keba k'a to fan wɛrɛ fɛ kiiri kɛnɛ kan a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye nin waleya in ye dɛ ko pankuru sanko in wolomasiri tabaw ka minɛnw sanko in o de y'a to ni ale yɛrɛ bɔra gouvernement a jɔyɔrɔ la koyi sabula k'ale tun ye laɲini kɛ ko jamanakuntigi ka Ibrahim Boubacar a ka Sumelu Bube ala ma hinɛ n'a la ko a k'o bɔ gouvernement kɔnɔ min ye fili ye ko k'u bɔ ko sabula waleya min kɛra ko a cɛ man ɲi a baara tɛ se ka ɲɛ keba pankuru nana san pankuru kɛra don o don sɔngɔ kura bɛ fɔ a la don o don laseli kura bɛ k'a kuma na fo ka n'a kɛ sa min ye diɲɛ seleke naani tɔ min bɛ yen n'o ye Banque mondiale ye ale min bɛ an ka sɔrɔ a lakɔlɔsili kɛ keba ale furugufurugu kɛ koyi ale ko a banna ta Mali maaw a t'aw ka sɔrɔ yakubayabaw ɲininka aw k'a ka sɔrɔ bosonbaw ɲininka ni musaka min filɛ nin n'aw y'a ta ka pankuru san n'a ye a sɔrɔla cogo di aw ye nin kɛ cogo di o y'a to min ye jamana ɲɛmaaw ye keba Ibrahim Boubacar Keita tile la u sɔnna ko ka taa ni kuma in ye vérificateur fɛ yen koyi vérificateur o fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ keba sɛbɛn ninnu tara sa ka taa n'a ye kiiri bulon kɔnɔna na aha maritaba de wulila ye keba kiiri ale tun ye sɛbɛn in k'i jaso a la ndayi k'a b'a kiiri tigɛ keba n tɛ tilen k'o f'i ɲɛna wa n ko min ye anw ka jamanaw kiiri bulon sigicogow ye an ka jamana kiiri baarakɛcogow ye jamanakuntigi kuntilenna jamanakuntigi taabolo jamanakuntigi miirina ni o ti ko min na o ko kɛ man di keba kiiri banakun kan koyi kiiri tigɛlaw bɛ se k'u ban payi ka muruti ka ban fewu nka min ye kiiri tigɛcogo ye kiiri yɛrɛ baara sigicogo ye anw ka jamanaw kɔnɔna a dilannen don cogo min na a dilannen don cogo min na keba n'a b'a fɔ ma ko hiérarchisation a dilannen don jamana ɲɛmaaw la dɛ n ko chef suprême de la justice ye jamanakuntigi magistrature ye jamanakuntigi de ye ale de tɛ jamana magistrat fɔlɔ ye ko na se ka kɛ jamana kɔnɔ kiiritigɛ ko la k'o tɛ da yira ale la karisa an b'a fɛ ka nin kɛ n'o ma sɔn dun keba wa waleya in a bɛna ta min ye Ibrahim Boubacar Keita tile la a taara koyi a taara a tilara ka bila kɛrɛfɛ ntɔyi maa t'a kuma mɛn maa t'a dɔn a ko bɛ cogo min ala nana kɛ Ibrahim Boubacar Keita bɔra fanga la keba bɛɛ lajɛlen ko ɲinɛna affaire in kɔ koyi n'o ye pankuru ko ni sɔrɔdaso ka minɛnko in ye n'a ma bɔ Adama Dramé la Sfɛnkisi ale kɔni ye fɛn in sɛbɛn k'a sɛbɛkɔrɔ sɛbɛn
ka dongala kari fo ka taa tila sɛbɛnni bɛɛ lajɛlen na koyi a dunko juguya n'a yuruguyurugu n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen k'a fɛsɛfɛsɛ a ka kunnafoni gafe kɔnɔ kalama don ɲina ka bɛn n'a ye fangandaraki nalen kɛ M5RFP maaw ye laɲini kɛ koyi ko nin kiiri ko a ka lajɛ a ka kɛ kibaru de hukumu kɔnɔna na sa i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye an ka télévision so dɔ bɛ yen n'o ye renouveau ye jɛmukan dɔ bɛ sigi olu fɛ u b'a fɔ ma ko grand jury olu de ye Sumelu Bube Mayiga wele Sumelu Bube Mayiga taalen o kɛnɛ kan a ko ko ayi ko sɛbɛn in ko o bilara koyi tubabukan na u b'a fɔ cogo di ko classé sans suite o kɔrɔ ko o ko banna pewu o fɔli min kɛra Cour suprême maaw olu ye sɛbɛn furanfuran k'a lajɛ min ye Wafi Ugade ye n'o ye kiiribulon ale ɲɛma fɔlɔ ye n'o ye Cour suprême ɲɛma tɛmɛnen ye ale Timo ni min filɛ nin ye Mamudu Timo k'olu wuli k'u jɔ ka taa se Fatɔgɔma Tera ma olu ye wuli ka jɔ kɛ ko min ye ko in ye a kiiri bɛ se ka kɛ koyi kiba waati ka ni miiri fɛn na min ma fɔ Timo ma ka ni miiri fɛn na min ma fɔ Wafi ma ka ni miiri fɛn na min ma fɔ Fatɔgɔma ma wa min ye an ka jamana kɔnɔ kiiritigɛ soba yɛrɛ n'o ye Cour suprême ye a ɲɛma k'a fɔ ko ka sɛbɛn ta k'a don ba la a famana ka kɛ nin to wa kiba bɛ min fara a kan waleya in baara hukumu kɔnɔna na kiiritigɛlaba fila n'o ye sariya dɔnna fila ye Sheikh Mohamed Sherif Kone ani Dramane Jara olu y'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ Cour suprême fɛ ko baara tɛ ko sariya sɔsɔ don pankuru sɛbɛn u y'a sɛbɛn k'a bɔgɔla dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ file la k'a dɔn file la ko waleya min filɛ senna nin ye Cour suprême fɛ nin ye k'u bɛ ka sariya sɔsɔ majɛ fɛn fɛn b'a la Sherifu ninnu bɔra k'u ta bɛɛ lajɛlen dantigɛ Timo ale ni Wafi Ugade ka taa fara min ye Fatɔgɔma Tera ka keba u m'u kɔfilɛ k'u lajɛ sariya ko cogo min u taara n'a ye ten bibi na ko in nana wolo mun na Mali jamana a y'i jija kiiri ka se ka sigi sen kan nka keba ko bɛɛ lajɛlen sugubali k'a ban pewu Sumelu Bube Mayiga ale de y'a wɔgɔbɛ k'a fɔ renouveau sanfɛ ko papier in k'a bilalen don kɛrɛfɛ koyi kabi a taar'o la fo nin waati Sumelu yɛrɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to nin ko in mandat de dépôt de la Dramane Jara ani Sheikh Mohamed Sherif Kone olu gɛnna ka bɔ magistrature la nin dossier in de la keba dossier in bilama kiiri kɛlen kɔfɛ an bɛ se ka min fɔ maaw ye jamana a kan ka min sɔrɔ kiiri yɛrɛ ye wari minnu fɔ musaka minnu fɔ o don an ye mun fɔ n ko n'an ka ma fara ɲɔgɔn kan keba miliyari 43 ani tilancɛ jamana kan ka o de sɔrɔ ko in senfɛ o de ɲininen don maa nɔ minɛlenw fɛ min ye maa nɔ minɛlen ninnu fana ye keba u bilalen don kaso de la koyi fili ta ye san 10 kaso datugulen min ye colonel major Nuhu Dabita o ta ye san 7 datugulen nka u yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka recours kɛ keba k'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ye min ye Fili Buware ye Nuhu Dabita o ale ni Mustafa Ben Barka u ko k'u ma jɛn ni u ka nɔminɛli ye keba ko sariya ye min fɔ k'u bɛ pourvoi kɛ k'a ɲini sa ka ko in k'a la kurakuraya k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn ni kiiri jaabi ye keba nin waati in na an bɛ se k'a fɔ min ye tribunal tigilamaw ye Bamasa Sisogo ka taa se kiiritigɛla tɔw ma Wafi Ugade ninnu ni ye Mamudu Timo ye ka taa fara Fatɔgɔma Tera kan nin ye Wafi ye ale tun ye Cour suprême ɲɛmaa ye nin ye Bamasa ye keba ninnu de ye ko in kiiri kɛ kiiri min bilama nin ye Fatɔgɔma Tera ye Cour suprême président ba de y'ale dɔgɔtɔrɔ Fatɔgɔma Tera bɔbɔkɛ ale de ko sa ko a ko kɔni tɛ se ka bila tan dɛ ko fo k'a sen k'a dɔngala kari k'a baara k'a fɛsɛfɛsɛ a ka se ka ɲɛdɔn min ye kiiribulon na maa k'u ta n'u bila dɔn nin baara in hukumu kɔnɔna na kiiritigɛlaw Mali jamana kɔnɔ keba nin ye Cour suprême n'i ma fili a siɲɛ fɔlɔ ye ka sɛbɛn ta k'a di a président yɛrɛ fɛ ko k'a laɲini an bɛ min fara a kan dɔrɔn o ye k'a fɔ kiiri a ka ɲi misali de la keba ma i ka ye dɔnbaga misi biɲɛ de la ni nin kiiri in tigɛra tan k'a fɔ ko nin waleya kɛra keba minnu fana ye waleya cɛjugu kɛ waati tɛmɛnenw na o fana ka wele dɛ danaya bɛ da fanga la sira min fɛ o ye o de ye maa minnu bɛ yen bi k'u ye jamana ta dun nin waati laban ninnu na u fana ka wele u ka kiiri ka kɛ o bɛ danaya to jamanadenw ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ
o b'a yira k'a fɔ ko ɲɛna woloma ko tɛ o b'a yira k'a fɔ ko jamanatigiw nakun ye min ye keba a baara a ɲɛsinnen don a ma fo ka dunko juguya ni yuruguyurugu fo k'a ban an ka jamana kɔnɔ ninnu kɛra cogo min kiiri sera ka wuli k'i jɔ cogo min kuma minnu fɔra vérificateur fɛ minnu bɛ oclé ka sɛbɛnw kɔnɔ jamanakuntigi yɛrɛ ye papier min di kiiri tigilamaw ma u k'u jija fana kebaw tɔw fana ka se ka sigi sen kan maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko kiiri ko k'a bɔra ɲɛna woloma la a bɔra nin ka d'an ye nin ka man d'an ye la keba n'i ye ko kɛ n'i kiiri la a bɛ ɲɛ e yɛrɛ de ma fɔlɔ parce que n'i y'a ye k'a fɔ bube ye kuma fɔ ko a classera k'a sɔrɔ a ma classé wafi taara wɔgɔbɛ k'a bɔ fa tɔgɔ ma kana k'i senna wafi senna yɔrɔ la min ye Mamudu Timo ye k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ ko kiiri i k'a to a ka kɛ o de ka ɲi sabula ni kiiri kun kɛra Ibrahim Boubacar Keita tile la keba ninnu kun tɛ se k'a lawuli tuguni cogoya si la segin kun tɛ se ka k'a kan tuguni o de la nin waati in na fɛn minnu bɛ ka fɔ waleya minnu bɛ sen na ni u tigiw ka sɛbɛnw n'u ka fɛnw labɛnnen don u k'a t'u ka kiiri ka kɛ a bɛ danayaba de don jamana ɲɛmaaw ani marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ wa a b'a to jamanadenw bɛ da la k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu a kɛlɛ ye tiɲɛ yɛrɛ ye wa min ye nɔgɔ tɛna na to ko fosi la o la maa minnu yɛrɛ bolo bɛ ca la bi keba u b'u yɛrɛ minɛ jamana nafolo ma u bɛ siran jamana nafolo ɲɛ u bɛ baara kɛ a kɛcogo la nin ye an ka sɔgɔmada in na kado ye nka bonyamasegin fana don ka ɲɛsin kiiritigɛlaw ma minnu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la i n'a fɔ Wafi Ugade ka taa se Fatɔgɔma Tera ma ale ni min ye Timo ye Cour suprême kɔnɔna na olu ka jansa fana don keba k'u cɛsiri k'u jija kiiri tɔ caman bɛ yen an ye min mɛn keba kiiri caman natɔ don dɛ ne kɔni tɛna n dabila n yɛrɛ ɲɛ ka maa tɔgɔ fɔ de ye gasi ye jamana in kɔnɔ bi nka fɛn min bɛna ale a tɛna na kɛ assise ye tuguni assise bɔra a la pewu sariya senkura in an ka jamana marabolo kiiri sow olu de bɛna kiiriw kɛ sisan nka keba kiiri tɛ taa kiiritigɛla ɲɛnama kɔ dɛ kiiri tɛ taa fiyewu fo maa minnu bɛ yen u ni ɲɛji bɛ don tribunal kɔnɔ olu dɔw ni nisɔndiya ka bɔ wa an bɛ min fara a kan o ye k'a fɔ kiiri in sira fɛ min ye Mamadu Kamara ye a fɔra k'ale bɛ se ka taa a ka so n t'a dɔn ni hakili b'a la ko in daminɛ na a fɔra ko maa minnu bɛ liberté provisoire fɛ k'u ka 500,000 di Mamadu Kamara kun y'o sara yanni kiiri yɛrɛ ka sigi yaasa a ka to a ka so Mustapha Darabo général de brigade armée ka minɛn fɛn fɛn bɛ yen ni taji fɛn fɛn bɛ yen o ɲɛmaaya de tun b'ale bolo a minɛ don a gɛlɛyara dɛ sariya bɛ taa nɔfɛ don min n den da don a bɛɛ la nka a ma nɔgɔya dɛ nka bi a fɔra k'a ka taa a ka so maa i b'i bi dɔn i t'i sini dɔn adamaden i ka sabali o de cɛ ka ɲi sɔgɔmada in na nin ye kado ye k'a di tribunal mɔgɔw ma an b'an profiter o senfɛ keba min ye procureur fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ ani fan wɛrɛw fɛ k'u fo keba ya min ɲɔgɔnna procureur tɛ substitut de fana b'i bolo i ka dangaw olu fana bɛ baara kɛ keba mina na fɛn dɔ f'i ɲɛna ne taara tribunal la e yɛrɛ ɲɛna ko tribunal tigi ye jɔn ye de a bɛɛ bɛ giri procureur kan k'a sɔrɔ président de tribunal bɛ yen o tribunal o tribunal président b'a la donc an bɛ président de tribunal fana fo olu fana duguma brigade de bɛ yen keba olu de bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka sɔrɔ k'a layɛlɛ an b'o brigade fana fo police spécialisée minnu fana b'an ka jamana kɔnɔ bi n'olu bɛ kiiri baara la anti criminalité ka taa se pôle économique et financier ma cybercriminalité k'olu procureur n'u ka substitut n'u ka brigade maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo keba huissier de justice k'u fo greffier k'u fana fo u ka baara kɛcogo ɲuman na magistrat ni avocat keba ani huissier maa maa bɛ chaîne pénale kɔnɔna na sa k'a bɛɛ lajɛlen fo ka taa se polisi sow olu brigade ni gendarme sow brigade ma sɔgɔmada in na nin ye baabu ye an ye min kɛ ka ɲɛsin u ma u bɛɛ lajɛlen ka dɔ fara cɛsiri ani timinandiya kan ne y'a f'i ɲɛna ne ka ligne rouge ye kelen de ye ça c'est Onzon Fama ni nin bɛɛ sigira sen kan keba Ngilɛw ka premier ministre dɔ bɛ yen u taara n'a ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛnɛ kan u y'a ɲininka ko ni a fɔra k'a ka fɛn kelen ta ko min bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la k'a bɛ mun de ta keba a ko
k'a bɛ kiiri justice de ta sariya u y'a ɲininka ko fɛn jumɛn bɛ yen n'o ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye a ko k'o ye la paix ye ko k'o ye la paix ye keba nin fila ala ka nin sinsin an ka jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna ɲɛmaa ɲuman tɛ kɔmaa ɲuman de bɛ k'i la an fana ka kɛ kɔmaa ɲumanw ye jamana bɛ se ka lafiya cogo min